O yɔrɔ in kɔni na ma galon ta ka na wallahi billahi Fati mare galon tigɛ Allah baji mare galon tigɛ aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya. Yɔrɔ ni lafiya ka bon dɛ. Yɔrɔ ɲɛna. Min tɔɔrɔ kan tɔɔrɔ ko salon filɛ. Nana bonne ya jara ne fo pa fa. C'est normal. Mais dis-moi. E kelen na se ka nin baara ɲa i tɛ mɔgɔ dɔ ɲini ka fara i yɛrɛ kan. Togo di tan? Ni kelen nana caya i bolo e kelen de bɛ yen. Aljana. Salon daminɛ de don. E b'a dɔn ko daminɛ na client man ca ten tɔ. Ne kɔni fɛ an ka kan tan fɔlɔ. O t'a la sa. I b'a dɔn mɔgɔ tɛ client na wagati de don. Dimanche dɔ la sisan e ka nin bɛna fa jama la. Comment tu pourras t'en sortir? Ah bon? N'o fana sera o n'a kuma de don pour moi quand même. Pour un début, e b'a dɔn sisan nɔ fɛn tɛ ka sɔrɔ n'a fɔra nin wariba bɛɛ donna nin na. An ka tila ka na tuguni mɔgɔ ta kɛ. E bɛ ka jɔrɔ a wariko de la. O t'a la ne ka wari ɲini kun ye mun ye? N de kama don. Surtout principalement e. Ne bɛ se ka fɛn jumɛn sɔrɔ k'o kuma na e ma? N'a nécessité bɛ dɔrɔn a fɔ dɔrɔn y a pas de problème. Problème t'a la. Mais pour le moment an ka to ne ta la fɔlɔ. Ne mago sera ma dɔrɔn n b'a f'i ɲɛna. I ko ten? Awɔ. Ne mago sera ma dɔrɔn n b'a ɲɛf'i ɲɛna n'Ala sɔnna. O tɛ yan? Awɔ. Mais i ye fɛn kɔfɛ i y'a lajɛ minɛn joli b'i jɛ? Awɔ. N bɛ tila ka lisiw kɛ. E kun ye lisi dɔ di ne ma n kun cayara. Awɔ. An ye dɔw sɔrɔ mais dɔw bɛ commande na ka se. Mais priorité bɛ jumɛn bolo sisan? Bon. Pour le moment an mago kun bɛ i b'a dɔn napikɛminɛn ninnu dɔw t'an bolo. Ok. Parce que mɔgɔw bɛ ka na napi ɲininkali kɛ an b'a simple kɛ mais fɛn minnu bɛ kɛ pour que ka se ka a cheveux labɛn ka ɲɛ ka lisse ainsi de suite. E t'olu fɛnw dɔn. Ne tɛ fɛn dɔn a ka nin ko ninnu na. Sisan tu sais ce qu'on va faire? I bɛ lisi kɛ. N bɛ a ci i ka cɛ ma. N b'a ka numéro yɛrɛ d'i ma n'a bɛ kuma. D'accord. Donc i mago bɛ fɛn minnu na i b'olu f'a ɲɛna donc a b'a bila. Problème foyi t'a la. N'Ala sɔnna ma ɲami. O bɛ diya n ye sa. Merci vraiment. Ah, ce n'est rien. Merci. Ala bɛ kɛ cogo di? E bɛ taa? An ka heure sera. An ka heure sera i kan ka taa bureau la. Walayi n bɛ segin ka taa tile kana ga i la. A ma nɔgɔn. D'accord. Ok, bye bye. Ala ka donni ɲuman ye. N bɛ na rabi. Nse. I ka taa dɔɔni dɔɔni dɛ. N'Ala sɔnna. Ok, k'an bɛn. Alhamdulillah rabbil alamin. Ala ka ne cɛ ɲuman di muso bɛɛ lajɛlen ma. Mais ne ka di n cɛ ye sa. Ala kana basi foyi k'i la. Antle. E Fati. Emma. Oi. Antle ma. Nse somɔgɔ. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ n na. Tilegan na e yan nɔ ma a ka di. Ne ma na i kama. Umaru don. A taara baarayɔrɔ la. Ka ji di ma i k'i min? Ayi, n ka ɲi jiko la. Fati. Fati. O donna e ne la tile kɔngɔ la an ka so. K'i ban ka taa tobili la. I bɛ sɔn k'i b'a la tile kɔngɔ la? Ma ne kun man kɛnɛ de o de la ne ma se ka. Fati kisɛ kelen kun t'e la. Bana kisɛ kelen a kun t'e Fati la. I y'i ban tobili ma de ko parce que k'i bɛ se ko la Fati. Fati e tɛ mɔgɔ bonya. Fati e tɛ mɔgɔ gasi dɔn. Fati e ma ne minɛ i ba ye tile kelen. I ba min b'i bolo aw fɛ yen i bɛ sɔn k'a lasi kɔngɔ la. Fati ne bɛ kɛ yen e bɛ sɔn k'a tila a la tile kɔngɔ la wa? Kuma kɛ Fati. Ma yafa n ma. E ma fɛn kɛ koyi. Walahi e ma foyi kɛ. Umaru bɛna ne sɔrɔ yan. Ka cɛlasigi kɛ ni min ye n diya n b'a kɛ. Ni min ye n diya n b'a to yen.
o bɛ kɛ Fati mais tɔnɔ b'a la dɛ a bɛ bɔ ye minɛ fɛrɛlenba de la don dɔ la o bɛ kɛ Dara yɛrɛ wuli ka bɔ yan dɛ I yeli bɛ ka ne dusukun tɔɔrɔ Fati tɛmɛ ka taga ka bɔ yan bɔ salon in kɔnɔ n tɛ fɛ k'i ye ɲɛ la n'i ye a bɛ n ka bana la wuli Anne-Clé. Nse, ça va? Déjà. Comment tu vas? Ça va? Basti. Anu fama sa. Voilà, kero sigaro b'an fɛ yen ne ka client préféré ko bɛ cogo di an kɛra fama ye dɛ voilà kero ye ani fama sa ne yɛrɛ kun ɲinana n ka chargeur de kɔ yan awɔ wa filɛ e ta tɛ nin yan awɔ ko bɛ cogo di wala ko tɛ cogo la i nana kun dilan na bi yan nin b'a kɔrɔ ko ye zoli yɔrɔ wari de ka di semaine 2 dɔrɔn o tɛ foyi kɛ sa ayi ɲɔgɔnna n'o de ka di ne ye a to sa ne ni kɔrɔla i b'a ye depuis ne ye nin dilan bɛɛ bɛ ka ne lajɔ ko kunkolo y'a dilan min a banna dɛ walayi bolonɔ ka ɲi dɛ i man ka yɔrɔ ko f'u ye yan n y'a f'u ɲɛna dɔw ye numéro yɛrɛ ta i ka client caman lase ma o de ka di n ye n'ala sɔnna n ka to ka kun ɲumanw dilan kan de bɛ wele walayi kan foyi tɛ n da n yɛrɛ ye n ka telimantigi wele awɔ a ko k'a bɛ na labisira la d'accord problème t'a la a bɛ yan yɔrɔ dɔn awɔ n ye yɔrɔ expliqué d'accord problème t'a la kan jumɛn bɛ walayi ça va an bɛ yan i b'a dɔn ne bɛ nin yan n b'a dɔ de f'i ɲɛna ne bɛ fɛ k'i hakilinata dɔn awɔ y'a ye problème foyi t'a la sisan dɔ de bɛ ne nɔfɛ y'a ye dɔ bɛ ne nɔfɛ a ko fɛ ka ne k'a ka filanan ni muso wɛrɛ b'a bolo awɔ y'a ye donc komi ne tɛ sinaya dɔn ne yɛrɛ tɛ sinaya fɛ ne yɛrɛ ma sigi n'a ye fɛnɛ ko n bɛ kɛ i n'a fɔ don dɔ la n bɛ kɛ dɔ ka filanan ye awɔ ne tɛ foyi ɲɛ dɔn a la y'a ye n ko n bɛ n'i ɲininka n'a sɔrɔ a ko bɛ cogo min na ne tɛ fɛn ɲɛ dɔn a la zoli a bɛ kɛ cogo di bon ne kɔni fɛ kɔni sinaya bon ne kɔni ma dɔn ko koba don n ma sinaya kɛ c'est vrai mais n'i kɔni ma ye k'i bɛ taa fara mɔgɔ de kan i k'a yɛrɛ bonya i bɛna taa fara min kan i k'o bonya i k'i buran bonya i k'i kɔfilɛ fɛnɛ i bɔra yɔrɔ min na ani i bɛ ka don don min kɔnɔ a banna n'i donna ka taa mɔgɔw sɔrɔ o sen kelen kan i jɔ i sen kelen kan i kana na mɔgɔ kɔrɔma tigɛ wa i kana to cɛ ka kuma ka sila ka don parce que i b'a dɔn bi bi in na cɛw bɛ muso furu i b'a sɔrɔ u bɛ min fɔ kɛnɛma e ye o ni sokɔnɔta tɛ kelen ye dɛ ne ka hakilina la n'a ye min f'i ye kɛnɛma o ye diya n ye baro ye mais n'a donna so kɔnɔ ka na e furulen kɔfɛ ka don sokɔnɔna la kana na muso fɔlɔ minɛ ni ɲɛkumu ye kana minɛ ni kumakan ye a kɛ i kɔrɔ ye i k'a bonya i ka ko to a ta la n'a taara yan fɛ i bɛ taa yan fɛ n'a taara yan fɛ i bɛ taa yan fɛ i kana foyi bɔ a ta la n'i y'a bonya i bɛ s'a la o awɔ ni komi ne ma deli k'a kɛ a ma gɛlɛn walayi fɛn min kɔni ka gɛlɛn dɔrɔn bonya dɔrɔn ani ladamu i k'i kɔfilɛ fɛnɛ a kuma tɛ gɛlɛya an bɛ dugawu de kɛ n'i ka hɛrɛ b'a la ala k'a nɔgɔya i ye inshallah ala ka dugawu amina yarabi mais ne tɛ jɔn bɛ nin kɛ donc i bɛna kɛ kɔɲɔmuso kurakurani ye n ko n bɛna maquiller fɛ yen nɔ o don kɔni kabako de don n bɛ kabako maquillage dɔ dayɛlɛ n'i cɛ y'i ye dɔrɔn ayi i kelen dɔrɔn ko n y'a ye nin modèle in ɲɛ kun na a yɛrɛ ma se yɔrɔ de ko nin ɲɛna dɛ ko jɔn ye nin dilan i man ko fɔ wa i min ko fɔ de o est ce que n ka telimantigi tɛ k'an wele yɛrɛ a bɛ k'i wele yan allo i sera ok awɔ n bɛ nale ale de don d'accord problème t'a la ok déjà sɔrɔ an b'a kɛ ten awɔ k'an bɛ o la merci beaucoup tile fila in na n bɛ na kunkolo in bɛ ka kɔrɔ i fama n'i ka wari ma i ka chargeur awɔ ne ɲinatɔ kun tɛ nin kɔ n kun bɛ segin ka na tuguni ok k'an bɛn ala ala k'o don yira n na n bɛ kabako maquillage da i kan walayi n'i cɛ ye a tɛ muso wɛrɛ ta tuguni a dan bɛ k'e kelen pe ye Ma. Wala. Nse. Baasi tɛ. Ma. Awa. Dukɔnɔmɔgɔ. Tɔɔrɔ tɛ. Baara yɔrɔ. Baasi foyi tɛ. Nse. A ka di?
Awakadi. Comme une femme anima qui le flaine. Ah bon? Ni voulez vous baraucher à l'une. Oh, ouais. Mon n'a n'y blima. C'est vrai. Maroc a changé dans le comment? Mais faut m'en dire ta soupe. C'est non pas jeté. Aïe. Basité y'en a là. Faut n'a qu'à rimsoni n'a quoi. Hein? Fatikoni. Fati. Ah ouais. Ma. Akara to ni. Umar. Ni donné ka sokone ambi. Ali jisuma minta Fatima adne mani bonye. Allah. Fatima ne bisimila ikanya. Ibe ala kale ko duna ne nana kaso. Fatio de kambi. Ah Fati. Et puis ma bi kelen to salon no. Fati. Fati. Fati dia. Nam. Ne ko yiwu ni dele. Ma se kana to di kana sigali ka jidi mama ma ka jimi. Ni manyi ma wo kumi no watala. O se ka to di. Ma de be ka lotika. Et puis ka ma kelen to no ka ti das kono. Mu me bolo so kono no ka ma ka fa ma kene ma. Iti fara ka lotika Maria. Kuma ka mu demo dele. Ne be Fatika jini muna. Ali kane bisimila ikanya Fatima se ko kenebi. Kuma tene fulima. Odon to kuma mbaro ba kalo. Ne o kuma fo Fati yambi. Ni e Fati nengse manga mene kuna. Ah Umaru. Ni Fati tena ne buga tete meningane. O kuma te kuma la ni Fati mu fo ne mayambi. Fati ko ne be seke. Ko ne re kana yala maso ngono sa. So ngono. E bara yanke. Allahu akbar. Fati ere kanga mulani kuma ina kwa bila tobliko kuma ene ma ka odon. Ma ne ma ko da Fati ka tobliko ina. Bila. Otala no kuma. Etemolo o kuma be foi bila. Umaru ne ko ngo yala no kuma. Fati ko ni ya ufa sale o doni biche ko chewore maseka ne furu ko be mene do quartier na ya. Amado ko kena mama ko be kulo bala. Be kulo bala me galo na ila. Fati ni be galo na ila wa. Imafo. Yore munina. Ini ni mali kuma ta nyoma. Na galo ndiga. Ndai ma ini mali kuma ta nyoma. Fati no kuma. Me ala be san fere ma. O yore ko na mai galo ta kana na wallahi bi dai. Fati mare galo ndiga. Allah baji. Mare galo ndiga. Mare galo ndiga. Fati. Mare galo ndiga. Ha? Okay, Umaru. Mare galo ndiga. Umaru. Kani to kada na twe. Ni sababu nyinda da twe. Ma to ta. Fati. Mare galo ndiga. Ha? Umaru. Fati. Umaru. Fati mare galo ndiga. Fati. Umaru no ngi ga kan sa. Mare galo ndiga. Umaru de la sa kan. Fati mare galo ndiga. Mama da ku me fe a. Ni sababu nyinda da twe mana twe mani. Ibu so afi ba ma ko galo ndiga. Fati lame. Mare galo ndiga. Ha? Fati. Mare galo ndiga. Ala. Umaru. Mayamna. Ato ni sababu nyinda di. Ni afuna yana nyina ma yakono ko nem na muso furu ko na ne pare nti dala ko e puis nyina sigile yana tambani ko e galoke ati yede ba fo ne bay galoke Umaru ne ma me fe a. Ni sababu jugudi. Ni tay du fe sabe ko jugu yi. ma foni ya farane ma al ne kira kam mi delika ya fam al ne kira kam Umaru ne jinya ko be de ke wala sale ni ndi mi kangilin fo. ma ne ya fam nya be fam Na fora ale de so muso folo yi. Ale de kan ata bulu numa ira tola. Fati c'est très simple Ha? Me jinya ko be folo ale de la mi ejugu mai. Let's go kai. ibe do ibse minemu na ibuta ibita kaso nya farima Aya masolo. makaita Ayi masolo. Jien dongo kuma Fati fen mana wuli Fati Jien fen mana wuli Fati depuis 2 minutes ne ko Fatima ko ambeta duba ko na ta toblike akon problème dans la phobie
problème daminɛna o don fo bi ma Fati man gonu yo n y'a yira bɛɛ la ani tɔ ninnu bɛɛ Ala lajɛlen kɔfɛ. ye kelen ye ah allo oui allo oui he ne bɛ yɔrɔ min na sisan dafiyɛli ni fɛn ninnu manamana ko ninnu dabila mun bɛ yen o ɲɛfɔ mun bɛ yen E ka ne dafiyɛ bɛ. n k'i ma ko temps tɛ n bolo Yala dafiyɛ ta kuma duman ba dɔ de bɛ n bolo k'a f'i ɲɛna. o mun kuma ɲuman ye Maa b'i kɛrɛfɛ fɔ la. maa bɛ yan Téléphone dɔ parleur la. I ka n dafiyɛ bɛ. he maa tulo b'i la min bɛ yan ɲɛfɔ mun de bɛ yen E ka ne dafiyɛ bɛ, n dafiyɛ fɔlɔ mɛ. I ka madame, a kun fari man d'a la de quoi. An taara dɔgɔtɔrɔso la, an taara analyse kɛ. Analyse y'a yira k'a kɔnɔma don. jɔn kelen Awɔ ka kɛ. arama wa ala Awɔ, ni a ce kɔnɔma de don. arama kɔnɔma don Awɔ. ma bi ye donuma in tulo b'a la ni fiɲɛ bɔra min ni fiɲɛ dun ma ni fiɲɛ bɔra min ni ma fiɲɛ bɔra min ma sayi se de nasa i mɔrɔ Awɔ, n y'a ka di faamu. sa komu ko arama kɔnɔma don k'u bɔra dɔgɔtɔrɔso la umaru wula an ka taa han wula an ka taa o ko tɛ bila daga girinda la wula an ka taa o an ka taa n tɛ ka segin awɔ ne ka segin an ka taa ala Fati ala ni ce bi ye donuma ye tuguni Fati i bɛ don i bɛ se minɛ mun na i b'u ta i bɛ taa fati ta in to ye an ka n taa kana n'i sɔrɔ an bilen n b'an ka taa awɔ ala ni mun k'i la n ma de filɛ k'i nin siri ka da ni nin kan kɛlɛ ko f'a ka ne ka furu tiɲɛ ni bɛ mun y'a ye ne ye waliden ye wa denmuso b'i yɛrɛ bolo dɛ ma wa ala ɲɛ bɛ ko bɛɛ tiɲɛ na fo ne y'a sɔrɔ e donna nin so in kɔnɔ ni ne m'e bɛrɛbɛrɛ i y'a bɛɛ da ne la ko se bɛ e ye setigi ye ala de ala ma se ka arama ka kɔnɔmaya ko bila kɔfɛ la a man digina nka min bɛna da an ka so in kɔnɔ n ɲɛ b'o de la ani e ala ye min kɛ o de ka ɲi aw minnu b'a fɛ ka an ka jaɲumani ninnu lajɛ wagati bɛɛ lajɛlen na aw ye aw sɔgɔlen to an ka bɔlɔlɔsiraw kan Elba Production ka farafinna jaw ɲɛnɛmaya